y'a fɛɛrɛ o kɔfɛ ka dɔ wɛrɛ sa ka fɛɛrɛ k'o jaka bɔ ka wa jaka bɛ dugukolo min kan an ko n'i ye dugukolo min ŋaniya k'a kɛ komi marasandisi a bɛ fɛɛrɛ bolo ko i bolo mɛ nin yi ka dugukolo de ŋaniya ye de k'a jɔ de min nana dɛsɛ ma se k'a jɔ n y'a fɛɛrɛ a wari bɛ n kun ni a wari min b'i kun ni wari wɛrɛ b'i bolo a faral'o kan sa yɛlɛmana la jaka b'i kan mɛ n'i y'a fɛɛrɛ pour k'i ka mako dɔ de ɲɛnabɔ n'a ye sa ma yɛlɛma la jaka t'i ka nin na jaka b'i ka de i ye dugukolo min sa depuis a sanna don min fana i y'a ŋaniya nin bɛ fɛɛrɛ bolo de ka marasandisi de don ni client sɔrɔla la ni sa yɛlɛmana la o b'i bolo a ma fɛɛrɛ jaka bɔ o de la mɛ n yɛrɛ ye nin sa k'a bila de n b'a kɛ so de ka jɔ ou bien n y'a sa k'a bila de sani mako ka se a ma ni mako sera o ma o don min ou bien dɛsɛ y'i sɔrɔ i y'a fɛɛrɛ a wari min b'i bolo ni sa ma yɛlɛma la jaka t'i kan mɛ n'a y'a sɔrɔ wari wɛrɛ bɛ e bolo nafolo wɛrɛ b'i bolo i bɛ se ka fara o kan n'i ka jaka bɔ wagati sera k'a jaka bɔ mɛ ni nafolo wɛrɛ t'i bolo ni ale de tɛ ni sa yɛlɛmana la k'a t'i bolo jaka b'a la ni sa ma yɛlɛma la n'i y'a du de jaka t'i kan nin na ko salli fana u bɛ lagasara e m'a fɔ alimami kɔfɛ mɔgɔ dɛ bon ko yala salli minnu bɛ kunda i bɛ da fatiha min na fatiha de u bɛ sora fara kan bon salli minnu bɛ kunda alimami dɔw i kelen bɛ salli alimami kɔfɛ mɔgɔ dɔw salli fana arakan fɔlɔ fila i bɛ fatiha kala ka sora da o kan de hari alimami kɔfɛ mɔgɔ i bɛ fatiha kala ka sora da arakan fɔlɔ fila kan arakan laban fila olu bɛ da fatiha dɔrɔn dɔrɔn de ma i kɛra alimami ye i b'a k'o cogo de la i bɛ alimami kɔfɛ i b'a kɛ cogo de la n'i bɛ i kelen de bɛ salli minnu bɛ kɔni bɛ kunda sanse olu tɛ sanse u bɛ k'o cogo de la salli min bɛ bange dɛ komi safo salli ni futuru salli minnu bɛ bange donc o salli alimami kɔfɛ mɔgɔ bɛ da fatiha dɔrɔn de o de la a tɔ i bɛ alimami lamɛn salli minnu bɛ bange alimami kɔfɛ mɔgɔ bɛ da fatiha kalanni de la a tɔ i bɛ alimami lamɛn mais salli minnu bɛ kunda fatiha bɛ kala yɔrɔ min ka sora da kan i fana bɛ fatiha kala ka sora da kan de bon ko sɛnɛkɛla dɔ ye ɲininkali kɛ sɛnɛkɛfɛn ɲɔ olu bɛ ɲɔ minnu sɛnɛ bon e bɛ fɛn minnu tigɛ k'u di sɔɔw ma u bɛ falenw ma u bɛ minnu dun a la olu bɛ jate jaka la wa minnu ye i ka ɲɔ fɔrɔ kɔnɔ i bɛ minnu tigɛ k'u di sɔɔw ni falenw ma n'u b'u dun jaka tɛ olu la dɔnnikɛbaw ko jaka tɛ olu la mais a ko yala ni e y'i ka ɲɔ tigɛ ni musow taara i ka ɲɔ cɛ k'a fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la laada dɔ bɛ yen a muso kelen kelen bɛ u bɛ bɛɲara ɲɛ kelen a bɛ fa ɲɔ la k'a di ale ma minnu taara ɲɔ in fara ɲɔgɔn kan donc baw ko o jaka bɛ bɔ n'i ye bɛɲara tan falen jate i bɛ bɛɲara kelen fa k'a da jaka nɔ la n'i ye bɛɲara tan jate k'a di musow ma u ka sara la i bɛ bɛɲara kelen kɔnɔntɔn n'i ye bɛɲara kɔnɔntɔn jate k'a d'u ma tan na i b'a kɛ jaka ye jaka bɛ bɔ o la parce que o ka ca ani filanan dɔw fana n'u ka ɲɔ n'a commencera k'a mɔ ni ɲɔ t'u bolo n'u b'a dun u bɛ taa hakɛ dɔ tigɛ a la k'o fɛnsɛ tile kɔrɔ k'o gosi k'a dun dɔw bɛ se ka taa sawu 20 gosi dɔw ta bɛ se ka kɛ sawu 50 dɔw ta bɛ se ka kɛ sawu 100 i b'o fana jate i ye sawu hakɛ min dun a la nin cogo la olu jate k'i janto o la n'i ye ɲɔ bɛɛ n'i y'a bɛɛ gosi don min donc i ye minnu dun a la ten sawu 20 ninnu sawu 50 ninnu sawu 100 ninnu minnu dunna la u bɛ olu bɛɛ jate ka fara kan k'o jaka bɔ
ijo folo an bɔra min na ni masayila la dɔw b'a fɔ ko i bɛ minnu don a la ten k'u jakatu la u bɛ taa dilo hadisa dɔ la ko ciden tile la ko n'a bɛ mɔgɔ minnu ci k'u ka taa tamaro forotigiw ka tamaro jate minɛ ko ciden b'a fɔ da u sulusu a worobo ko ciden b'a fɔ n'a ye tamaro in jate minɛ k'a fɔ nin tamaro nin ka tamaro foro misali la sawu 300 de don a ye sulusu tamaro foro in tila sabanan ko a y'a to forotigi yɛrɛ bolo o b'a kɛ min ye a b'a k'a ye ou bien a ka urubu tila 4nan to a yɛrɛ ye a b'a kɛ min ye a b'a k'o ye ko donc ni e fana bɛ minnu don sisan k'u bɛ jate o sulusu ni urubu kɔnɔ ko jakati kan mais nin kuma sababa tɛ da o sulusu a urubu ciden kan bɛ jaka in de ma maana n'a y'a sɔrɔ karasa ka ewa jaka nin tamaro foro min filɛ nin ye e ka tamaro foro jaka kan ka bɛn sawu 90 de sisan e ka tamaro foro n'a a tigɛra a ka jaka min bɛ e ka nan kan ka minɛ e la sawu 90 de don o de kan ka minɛ e la bon jaka ka sawu 90 min filɛ nin ye ciden ko jaka minɛnw k'o de tila 3 ye u ka sabanan tɔ forotigi yɛrɛ bolo ale fana ka balimasuru fanta minnu bɛ a b'o o d'a ma bon sisan ni an ko sawu 90 tila sabanan ye joli ye sawu 30 a bɛ sawu 30 ta jaka in na a b'o to forotigi yɛrɛ ye ale yɛrɛ bɛ kan ka a ka jaka da balimasuru minnu a b'o di o ma Ibn Usaymin rahimahullah a ko hadisa in laɲini ye nin de da u sulusa wurubu a ko laɲini ye nin de jaka in de sulusu bɛ to k'a di forotigi ma a yɛrɛ fana b'o di a balimasuru fantanw ma ou bien jaka in de urubu bɛ to forotigi bolo a fana b'a di a ka balimasuru ma ni a ko ni aw ko ewa foro yɛrɛ ni tamaro foro n'an ko karisa e ka tamaro foro ye sawu 300 de bon n'u ko sulusu ka to e sisan donc a bɛ komi e ka ewa tamaro foro sawu 200 de jaka bɔra 100 in don jaka t'o la donc a ko hadisa in laɲini t'o ye hadisa in laɲini da sulusu jaka in de sulusu bɛ to ye i k'a di ka balimasuru ma a n'a wurubu bon fo nin ka faamu bon nin ye ɲininkali minnu kɛ ɲininkaliw don u ka wagatiw dɔw la yɛrɛ ka nafaw ka dɔgɔ parce que hadamadenw yɛrɛ bɛ ninnu dɔn ni yɛrɛ sari janko hali n'i ma ninnu mɔgɔ ɲininka ninnu na ko muso de don ko a cɛ de fatura ko cɛ wɛrɛ bɔra a nɔfɛ ko a b'a furu ko o cɛ ye fantan ye ko mun ye ta ye bon a tɛ se muso kɔrɔ hali muso bɛ si yɔrɔ min a se ta ye a tɛ se o kɔrɔ ko yala a bɛ daga ka muso d'a ma o kan wa hali yɔrɔ t'a bolo n'a bɛ muso bila yen bon ani muso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tɔli la an bɛ min fɔ o la tuma min ciden ɲininkara muso y'a ɲininka ka na ka hakili ɲini Muawiya y'i ɲini Abu Jaham y'i ɲini ciden ko wa amma Muawiya tufasuluku a ko Muawiya fantan de don la mala lahu nafolo t'a bolo wa amma Abu Jahami fa darabu linisai donc an kɔni bɛ min fɔ o hakilina bɛ muso yɛrɛ n'a ka mɔgɔw de bolo ni muso kɔni bɛ don a la a n'a don a la ni muso kɔni tɛ don a la a bɛ olu de bolo anw tɛ se k'a fɔ a y'a d'a ma an tɛ se k'a fɔ a kana d'a ma bon ko ɲɔ qualité kelen de ou bien ɲɔ qualité ka ca bon dɔɔnikɛbaw y'a yira fɛn o fɛn ye ɲɔ de ni anw b'a fɔ saɲɔ kenenge olu bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan nɔniya kɛlɛ mais u ni juratu min ye kaba ye u n'o tɛ nɔniya la
mais fengo fenye nyode o beye noni ya kelende ni sanyo forobe e bolo ale ye sawu keme fulaye kenenge forobe e bolo ale kera sawu keme ni sanyo o foro kera sawu keme fulaye kenenge forobe bolo a sawu ye keme nu farala ɲɔgɔn ka keme saba jaka bila be jakatila jaka bila fengo fenye ni nyo nunu nye ulu be kalite kelenye don kibaw do bolo uni kaba de te kalite la mais nyo be kalite kele mais uni kaba te kalite kelena bo do fana bu jate ku te kalite kelena ko parce que kenenge fule ani sanyo fule ku te jisula donc o de yato nabu fale nyogona nabu fale nyogonya ko abese ku chaya nyogonya munun ko te kalite kele ulu ku be se ka chaya mais yala an fanfelala sanyo ani kenenge nambu fare nyogo namba ke togodi abekele parce que ya ira jinsu de do na ya soro jinsu do adagara anko fale ku chaya nyogo ne ma ka keni bolo ni bolo edo na ya soro jinsu te ambu fale nyogo na ku chaya nyogo ne abe komi sefani dolari sefani euro abe se ko fale ku chaya nyogo ne ma ka ke bolo ni bolo mais sika sefani sefa obe se ka chaya nyogo ne parce que be jinsu de voilà donc munu nye nyo nunu nya be jinsu ni kaba konite kalite kele bo ko mo min ba fo ko ka to ka kalani ala so beni tilonke bela obe chogodi ala ko wala tuti kull halaf mahin hamaji masai bin namim kalili chama ala yira ya Allah bushi ala ko hafazu aymanakum ayaka kalilu koroshi donc aya kalilu koroshi kore munye akana toka kalili ke kachaya donc kalili chama ala togode kalili be ken ala togode ala ka togo ka botilon kema ala ka togo ka botilon kema mo kana tilon ke kenai donc akanyi ni kali fulana ko do be juma wele sinya saba juma wele li fula de sunnai ciden tilela abubakar tilela umaru tilela wele li ko kelen yere de tumbe ni almami sigira minbari ka wele li minbeke minye wele li fulana minbeke awa kutubaka wele li nye usmana de yo faraka tuma min madina bonyana sugu do tumbe ko jawra mogo kacha sugu kono uni misiri kacha ute sadde wele kamme donc sugu fana mogo sogola lendo so jando be sugu in kono usmana buna fana sadde wele la do bilaye ni juma surunyana o ka wele ke sugu mogo kamme pour ku labbe o kana jumala usmana yo faraka donc don kiba wiya ayira comme tiiden ko waalaikum bi sunnati wa sunnati al khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin kalfanani tiiden ko anka wuluka sunna mina ni usmana yemindo ayado sheba unyana de fana sheba keliman nan karyaka o yayira o yesunai donc juma weleli ya fulade weleli folo min beke anini almami sigira minbari ka weleli min beke mais munye malik majahu ka mugo mina weleli sabayna ni anka arisala laje abafu wajanu salis hadatha banu umayya ko juma weleli sabana banu umayya ka mugo de o do dina kono ninye usmana ulude banu umayya buhari ka hadisa bena ko salli wele sabana usmana bun afana ko o de yo odo o de yo o fara salli wele ka min yi maliki majabi mogo man ni hadisa de famu ni wa ajanu salisu min fora ulu nyana salli wele sabade mi sebo nyana hadisa la ulu be salli korta ulu be wele ko salli wele salli korta salli joli ulu be wele ko salli korta sebo kambede usmana ye ajanu min ye tiden intilela ajanu min tumbe kele salli korta fulana usmana ye min fara kasaba ajanu salisi min be hadisa kuna lanyine nende
shebon ye salli korota inde jate ko ke sabanai parce que ci de nyere ka hadisa dola aye salli korota wele ko salli wele bayna kullu azanini sala ci den ko salli wele ni salli korta ni nyoje salli be bayna kullu azanini yala akoro de salli wele fulani nyoje salli be wa ay salli wele ni salli korta ni nyoje salli be donc a janu salisi nkoro ninde shebo ye salli korta inde ke sabanai donc sunna salli be wele juma la sinya fulade usmana ye mindo anini almami sigira mimbari ka mimbe kala sabana mimbe ke minto oye bidiade ote dina kuno lesritala oye bidiade bo bunu semira wala ako dakatiru do fana be mogo ki yere ka valeri do ki titiri do ko mogo do fana be bu yere wele ko duguturu ko do fana do ba fo ko usmana ye ajanu mindo ko ye bidiade ko mogo kadda ci den tala ni alima sigira mimbari ka wele min beke ako eki yere do iki yere valeri do ki yere jate do ima usu efule ka usmana reke ko bidia mogo do aye bidia do dina kono ufule ka sheba bede ke bidia mogo ka sorita kalama usmana yen ninka ya ke sheba ude nyana sheba kelima nangariyaka donc usmana ni sheba ye bidia de ke e ko bo dina kono ulu ye bidia do dina kono e ko bo akono iti yere do ye mosugu minye donc ninye sunna de usmana ka weleli min fule ninye sunna de do juma weleli ye fula de sabana tala wo ye bidia ko yala muso aka pordi do aka kunsigi la ka faga ko obe chogodi bon don ke ba ko na ya soro pordi inte fen sobile na ya fulana aka soro ni wori batte do ala na be ke wori cinyani na fulo cinyani sabanna aka soro ate tora she musoma doktoro ya laje ni muso ya do kunsigi la ka faga na ye ate tora sama ni nunu sabatira la ka fendi kunkolo la ka kunsigi faga ka noya bashitala ni saratu sabatira la o konni o bufo ba fo ala kana basi sima o foli cogobe cogodi o ye duwawu de akoro de ala kana tora la sima o ye duwawu de ala bi kisi cogobe abe komi salamu min fole ne salamu kore munye ala ki kisi jinya tora o lagara tora o ala ki kisama donc ala kana basi sima ewa duwawu min do duwawu de do basi tala abe bana la mafatwa o ko mogo do nafolo tigi do nafolo tu wajibira aka jakatu wajibile mbaka nafolo la me atunte jakabo me abanale aka mogo ka jakabo aka nafolo la ko be chogodi o na ya sura tumbe jakabo baliya minna an nimisira de atubira de ka bo ala ni konan ja tubu de ala baka tubu mina inna allaha yuqbal tawbata ahadukum ma lam yughargir ciden ko la ba dola kelen ka tubu mina ninni mana gonon kono tanka hakili ba chogola hakili kani hakili ba chogola bana majju hakili ba chogola ni atubira ala baka tubu mina na ko ka jakka bo kan na folola ube jakka bo ala jate betare depuis sammi jakka wajibra akan na folola kana alebe wakati minna obo sambere jakka bon na folola fofo kana samina uba ewa ni nya folo be jate uba fo ewa samfolo ubo jakka bola no bora la samfula na tora minye be jakka bo san sabana hakke min tora na folo be jakka bo san nani na hakka min tora jamfolo ba jakka bo fo kana be samina uba be jakka de bo kadi fantawma na ya surata kasa hakke do yataharra ube jate domina
samin koni temenane la nema jakabo ate temenin sa hakke koni la donc bo jate mina dro ko jakabo ala ko di fantawma abe ko o kiri be bombosi fana kawa na ya soro mo min ka bombosi fana i kunsige ka giri abe kari nu ko o fori sugu be aba magaya abe bombosi magaya bashi tola bashi tala ikakala silamia sariya sugu mi haramu ya min be kunsige ke jeman ke fimai o koni tebe min be jeman ke fimai o tebe de me king ewa fendo tulu do ni fendo bombosi law ube kunsige do musore cero pour aka magaya ka nema ka magaya ata yelema ka bwa chogola bashi tola wo kotile sabasu difference min bani tenen alam sasu ke difference jumambulu nyogonje don ka ba ko ni mo mi sera ko beke alhamdulillah o de heray ni ma she ko beke tenen su ana alam sasu o de kanye parce que o kacha kateme kalo tile sabaka kalo dola tenen kalo dola ibe tenen nani soro kalo la tenen nani be soro kalo la alam sanani be soro kalo la wo abe komi tenen su kalo be tile nani de soro ube o de te tile sege kalo be tile segi soro kalo la kasu ani kalo be tile sabasu tenensu inde kacha don ko ko ni tese ku fara nyogon ka ida tenensu na lamsa suma ode kanyi ode kacha kateme kalo tile sabaka kairiru kenu kuroshe bo ko ni ewa qur'ana baki ka tafsiri do be jikiru kenu kuroshe donc anya fo iriyadu dirsula golfula minye pour hadamade ni kuma be fo dersu be fo nabi nafa ko damade de do cire sallallahu alaihi wasallam anana dondola ciden tumbe aka kutuba kala mogo dobe kai ka kuma ciden yin nyamariya like ko mogo ku dade ku maku aye mogo do nyamariya ko aka fo mogo ye ku maku kala melike donc hada madin ni deresu be fo ko damade do nyini nembi ife folo itilo majo kala melike yo folo fulana ikana bara mishew bila kani yere sugula ni bara werewe ika bara mishew bila istami wan shitu idade bara mishew kuma mishe kana soro ibolo istami o yetilo tay tilo kanto iki tilo majo wan shitu ida fana ka dade kana kuma mishe na yere sugula ni fenwore bo sabana wa alqa sam'a wa huwa shahidu iddu sukun ka ke deresu inofe kuma min be fo iddu sukun fana bilala ni mogo min ye nin saba bara kuma kela koro wajulu kela koro wajulu munun be fo kuma munun be fo ebu famu ubi nafa ye tiloma jo i dade itake ka kuma wore ke itake ki resugula ni fen wore iddu sukun fana hadari lendo iddu sukun fana be iddu sukun hadar lendo iddu sukun take ka miri yorore iddu sukun mabo misiri kono ikaddu sukun ka hakil bebe deresu inofe deresu min be fo abe ba famu abi nafa min ni hada maden kera itilo be kumala me kolosu be bolo be jikri worela iddu sukun be ore ne fo iddu sukun sogola ne oye kuma munum be fo be teme kare ite foy famula donc amanka ni kuma kela be kuma ika sugula fembe de dabla ko de lame o de ben nafani famu lashima ika ni resugula ni femore o da to sheikh ibn usaymin rahimahullah ne ale ba ka kalande bul chela har ni reba alame aka resula ibo do ala ale be kalande ul laje de te resula na ya do kalande mi
e hakili te deresu la dɔrɔn a bɛ ɲininka aw y'a karasa a bɛ ɲininkali dɔ bile kan a tun bɛ deresu kɔnɔ a tun b'a kɛ ka deresu min di ka kuma minnu fɔ a bɛ ɲininkali dɔ bila e kan an ye mun fɔ nin yɔrɔ in na sisan de voilà pour k'a yira i la i hakili kana bɔ deresu la o de y'a to ni Ibn Semina rahimahullahu n'a bɛ deresu la a ka kalandenw yɛrɛ dɔ b'a dɔgɔ dɛ n'a y'a tugu ye parce que a y'a ye i sogolalen don ni fɛn wɛrɛ ou bien a y'a ye e bɛ sinɔgɔ la dɔrɔn a b'i wele de ka ɲininkali dɔ bili kan pour hakili ka to deresu la bon ko mɔgɔ bɛ duwawu ka bangebaga ye cogo di i bɛ duwawu k'i yɛrɛ ye cogo di ko mɔgɔ b'a duwawu ka bangebaga ye cogo di fatulen kɔfɛ e bɛ duwawu k'i yɛrɛ ye cogo di wa alaikum salam bon ko ni mɔgɔ min ka sɔrɔ ta ye haramu ye a bɛ daga a k'a di e ma i k'a dun wa bon n'a y'a sɔrɔ fɔlɔ n'a tigi nafolo ɲagamilen de b'a bolo halala b'a bolo haramu b'a bolo a ka nafolo ɲagamilen don e t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dɔɔnikɛbaga bɛɛ bolo a dagara ni a ye min di e ma e k'a minɛ ni halala sira ye nin ye fɔlɔ ye bon furanna ni a dɔnna karisa nafolo min filɛ a bolo tɛ dɛ nafolo haramuyalen yɛrɛ de don halala si ɲagambite t'a la a bɛɛ haramu bon o nafolo fana cogoya fila b'a la nafolo dɔ bɛ a yɛrɛ jaati in de haramuyara o haramuyara a bɛ min bolo n'a dira e ma haramuyara i k'a minɛ misali e yɛrɛ ɲɛ b'a la karisa a ye karisa ka saga suɲa karisa ka saga suɲalen de fila bolo tɛ a n'o nana e ma k'a di e ma haramuyara ale bolo haramuyara i k'a minɛ parce que saga in yɛrɛ de haramuyara u bolo ou bien karisa dolo de fila bolo dolo haramuyara ale bolo n'a ye dolo in di e ma haramuyara i k'a minɛ dolo in yɛrɛ jaati de ye haramu ye nafolo min yɛrɛ jaati de ye haramu ye o haramuyara a bɛ min bolo haramuyara o tigi kan n'a dira e ma haramuyara e bolo i k'a minɛ mais cogoya filanan nafolo dɔ bɛ yen baara cogo de y'o haramuya nafolo in yɛrɛ jaati tɛ haramu ye dɛ mais baara cogo de y'a haramuya masala mɔgɔ ye dolo de fɛɛrɛ a wari b'a bolo dolo a ye dolo de fɛɛrɛ o wari b'a bolo ou bien mɔgɔ ye iriba baara de la iriba de nafolo b'a bolo iriba nafolo de b'a bolo ni nafolo dɔɔnikɛbagaw ko n'a dira e ma a haramuyara a tigi bolo mais ne a nana e ma dira e ma dagara e k'a minɛ silamɛya sariya ma minɛli haramu ye e bolo parce que nafolo in jaati haramulen tɛ yala sefa in yɛrɛ de jaati haramuyara wa baara cogo de y'a haramu donc en tant que baara cogo ni baara cogo de ye nafolo haramu o haramu yara tigi bolo mais n'a dira e ma a ma haramu e k'a minɛ o y'o dalila kɛ mun ye u ko yahudiyaw filɛ ala yɛrɛ y'a fɔ kuranna kɔnɔ samma'una lil kadibi akaluna lil suhuti ala ko yahudiyaw bɛ galon mɛn u bɛ galon u b'a lamɛn kosɛbɛ u bɛ baara kɛ ni galon ye kosɛbɛ u bɛ haramu dunnaw de don ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ wa akilihum riba a ko yahudiyaw ka iriba du sababu la i bɛ iriba dun i bɛ haramu dun mais yahudiyaw tun bɛ ciden sɔrɔ a b'a minɛ yahudiyaw tun bɛ ciden sɔrɔ u bɛɛ b'u dɔn ko haramu dunnaw de don iriba dunnaw de don mais yahudiyaw tun bɛ ciden sɔrɔ a b'a minɛ u bɛ dumuni tobi ka ciden invité a b'a dun donc dɔɔnikɛbaw ko nin sababu la nafolo min ni baara cogo de y'a haramuya n'a dira e ma e k'a minɛ a ma haramu i bolo mais ni mɔgɔ min ko ne b'a to k'i yɛrɛ kɔlɔsi baasi t'i kan o la komi Abubakar Sidiki y'a kɛ cogo min Abubakar Sidiki ka jɔn nana ni min ye a y'a dun min ye kolonnanfili a ye kolonfili kɛ dɔ ye a y'a sara a n'o sara na Abubakar y'a dɔn a y'a fɔ Abubakar y'a bolonkɔni don a kan na k'a fɔnɔ ko haramu tɛ to ale kɔnɔ bon ni mɔgɔ min fana ne ye n b'i yɛrɛ kɔlɔsi nin t'a min filɛ nin ye yiriba nafolo min b'a bolo dolo nafolo min b'a bolo ne t'a fɛ e yɛrɛ y'a to yɛrɛ kɔlɔsi kama fɛn t'i kan a ou bien karisa ni ne ye karisa i ta in minɛ k'a dun n tɛ se k'a bilasira ni ne y'a minɛ k'a dun ni n ko n b'a bilasira ou bien ni n ko dɔ min e b'a kɛ ka baara min kɛ haramu don a b'a fɔ a ma diya yɛrɛ ma wa bon n'i bɛ siran olu kɔrɔ i bɛ se k'a to yen
wala mais silamɛ sariya kɔni ma minali haramuya i bolo an y'a fɔ cogo min subhanaka allahumma rabbana bihamdika nin ye kuma min fɔ ko mako bɛ kɔnɔnandiya dɔ de la ka kɔnɔnandiya dɔ kɛ mɔgɔw ye minnu b'u danbi ka taa sunna ma a ka fɔ cogo la sunna denmisɛnninw dɔ bɛ yen u bɛ musow ɲini furu la u bɛ mɔgɔw denmusow ɲini furu la n'a duuru ma san 1 san 2 u b'u bila i b'a sɔrɔ e ye min furu a ka mɔgɔw yɛrɛ tun ma jɛ n'a y'a ka di e ma sunna mɔgɔw tɛ mais muso in yɛrɛ ko a bɛ e fɛ a bɛ sunna fɛ e fana y'o furu san 1 san 2 den 1 sɔrɔ la e y'o bila wa a y'a sɔrɔ ale n'a ka mɔgɔw tɛ taabolo kelen na a ka segin ka t'u ma tuguni u bɛ kɛ a ma gɛlɛya n'u degun ye ko nasiha ka kɛ o la nasiha kan ka kɛ o la tiɲɛ la hali suro y'o de fɔ n ko karamɔgɔw telefoni min bɛna aw ma bi sisan an bɛ diɲɛ laban min na telefoni min bɛna an ma mɔgɔ min yɛrɛ bɛ an yɔrɔ ɲini ka taa n sɛgɛrɛ mɔgɔ min n'a y'an ni